الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح ما أغلق والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي الحمد لله الذي بدأ الخلق وسيعيده الحمد لله الذي أخرجنا من الظلمات إلى نور الحمد لله الذي على كل شيء قدير الحمد لله الذي يفعل ما يريد الحمد لله الذي هدانا إلى الحق وإن كنا من قبل لفي ضلال مبين الحمد لله الذي أشرفنا بشرفة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن الحمد لله الذي أتم نعمته على عباده بكلهم أجمعين عدوا منهم ووليا منهم الحمد لله الذي أتم نعمته على عباده ثم يعتوب عليه ثم يصبر عليه الحمد لله الذي يصبر على من يعصيه ويرزق من يعصيه نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه الحمد لله الذي أرسل نبيه بدينه ليظهره على دين كلهم أجمعين ولو كره الكافرون والمشركون والمنافقون نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ولا نعبد إلا إياه ولا نستعين إلا إياه ولا نتوكل إلا عليه وإنما هو خير ناصرين وعليه فليتوكل المؤمنون ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ به من شر عدونا إبليس الرجيم وأوليائه وأنصاره وأصحابه ثم نصلي ونسلم على من لا نبي بعده نصلي ونسلم على سيد الرسل وعلى خاتم النبيين وعلى أشرف المرسلين ثم نصلي ونسلم على أهله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد ولا تنبدوا أنفق لا خير له ألا ما هو لا خير له ولا نمتصنا أمي جمادوانا يجوي كالوك لشيغي سانتا فلاتان أنورو نالا صنا أمي جمادوانا يجوي كالوك لشيغي سانتا فلاتان أنورو إن شاء الله ربي ولا نواتينا أنا كتلامدي أنا أبدي دبنو وفنوي إشاكا برتي kabo sikaso marala kabo sikaso dugumina ko iklela an sikaso shay kilometre binanduru ari sikaso ni kuchala chet no kalante ka mo kontan ala fa na ala kemme ko walanda mi no gami inshallah ameno da ala ka mu'minu kuloka aka ko satiga ala ka deme wala ya no chamba sin ala to ko e mawrati ala min ko amba da minen ma fato ko e masami san ka da minen san ka ban ka ala min so amba sin ala to ko ala min jola na ere ngatla ka dona ka join amba on fin dene masa to way masa mi ka ba kolo wolo la bulo aka jom kuna na mangulo maka ko amba da nan dal ba masa to ko barka man ala mi edu ma kolo feze aka jom koro ni ma ni na ma sigi fenka amba da nan setiga ala to ko barka man masa mi be shudo klela ninga kledo shula ma on fin dene masa to ko barka man amba da nan ala to ko ala mi be shubo nyana mana ninga nyana mambo shula amba on fin dene ala to ko ala mi hinake aka jom beka ajugu nani do klala ka so kada kan na klala ka sabani kada oka ama on zeno mata to ko barka ma amba da min ala to ko ala mi kan kuti sante ala mi kan ama on zeno mata to ko barka ma amba da min ala to ko ala mi sante kel to ayre ninga klala ka ayre to ama on zeno mata to ko masa mi to ni to ayre ninga klala ka to ni kharamu ayre ba ko asin zilen ko lo ala farmay to ko barika may ami salli aka kiraka ami kishin nama nyene makafe ka ke muhammadu kan anaka so o ko fa me tamanye ne dalba makafe ka bo dama tok na go toro mano iblisay ana tiru ana jenyo ana balu ana da'al wala tam bali no watina aba bali ni kana aklo ba bali ni kana ka bo sika so maral
siga so dugo min do e clé an siga so ci kilomètre binam duru ade siga so no ko ci ala jet no e siaka perti kala nden kala mo kontan ala ta dinan wala tambali ne katati en titre de ko mu'minu akma tira bi wala nda en titre de ko mu'minu ya la to mi a titre de ko mu'minu akma tira na ko le mu'minu arabu kan le do ndella ka fi na ko la ko mu'min o ya arabu kan de la ne mo ko mi ndi maniala abe ko atigma ko mu'min ne limaniala abe fe ma arabu kan ko mu'min akoro e bamananga na ko limaniya jon batana na ko la mu'minu akoro el mu'minun ko limaniya jon ne kelen de do akode el mu'min nawkata akode el mu'minun wala ni ikelen de do bamananga na akode ko limaniya jon mais awkata afo ko limaniya jon munu limaniala bani ne katatin fitri wulude amena munu limaniala ulu fadail ani ulu bonye ani ulu danfara kabot jon to chala dana ba ne katatin fitri wulude akma tiro munu limaniala ulu danfara kabot danfara mi be ulu ni to che ya do mi limaniala mete oye juma oye mi mali mania asira osmana mono limaniala ni ulu ka katete la meba ulu bunya be tugo mi ala fi ulu ka korota o be tugo mi ala fi anu ulu saray mi ala fi la meba me katete be na ulu deka mono limaniala akma sira bede la ka fi la meba hal sitan seglata na ko la mono limaniala o koray limania de be la meba limania de be ni sona limaniala tu abe fe ma ko mu'min ko mo gomi limaniala ko limania jon asiro datra ni bana limaniala tu aya to ko la kafri ko ala kadina na de ada mina beli asiro ni la de be la meba ni la de be ni limaniala abe fe ma mu'min ni ma songa limaniya tu o kora ni limaniya tila fijo abi fe ma de kafri abana ta asiro do ko da torai to majula o jumai o de nafiya wa ko te la be ko limaniya tila ne bi seli limaniya tila ne bi shun limaniya tila ibi darbe te ga jagabo limaniya tila la mo mara yoro mi yarabi ako na ko nafiku el munafiqun o do de ka jahannama ka dubu ka tama jahannama be kan la asira na côté plan mi be yera o ni plan soit mu'minu soit kafiru amilier mai de amilier na fijat akma sira dalaba amana côté kelen dima no e mu'minu wi amana ulu dima hal na ma to dima bi to do ni e mu'minu do asira ni fe chama ira la la meba wal man ni fe place ira la ina fa masal mi tafisa mu'minu fle nafigu fle kafiru fle asira datana ni mu'minu dondu ikanga to place do ato place de koray ko mogo munu te mu'minu wi nafigi be ola kafiri be ola asira ben ni tela ka kolo ndo ibe kolo en boto place na ba to soro asira la na ba men olu be di matisa mu'minu qur'ana kono ala kende kam min fo mu'minu boyana ana ala e bonya min di mu'minu ma ana ala kembe kam min blaka mu'minu kono lahara la me ba o dem na di man kasitin konnana akma sira ndete ga tin na la me ba akaka ikat la na ka dem na limaniya akaka e ka la me ya o ka dem na limaniya la me ba ma pla tin nyongo so ola de ni kuma ta na yoro la me ba ko pla do so aka ta ko ta antikite o bien mo munu do te tan fede na ta la meba chan kuma o manga rotine na puli fi ga do la mala limaniya la meba o ma ta ma robem o bien ete limaniya don limaniya de kore ko ikanda alala ka da ala ta limaniya do feuna o de limaniya ni mo mi sala ka da ulula ako sigide ma ko mu'min ko limaniya jo la meba ma pla de nyongo sokonna
ka fo e kada alala mo ko fla nyon so la ka fi kada ala ka meleka ula mo ko fla nyon so ula ka fi kada ala kuma kana ne ala mi fo fi e kada ula mo ko fla nyon so ula ka la ka fo fi kada la haraduna la maba mo ko fla nyon so ula ka la ka fi kada ala ka kirabela ma fla nyon so ula ka la ka fi kada saga kunna ya don su sorte ula de mais ni ko soli ya ala tu la baba tambe mandarin tuma dola wallahi nade la baba avion katil ne ga soyi la baba ma ti to soso ni o soso le jama kulu munu sai bo jama kulu tela serata ku serata asido ni kanga da ala no ko la ni ma mi ko soso o ko ro jumaide na ko la ko kada ala ni mo mi o soso la naba ya do e halaki de akido osman amira limana de dima ina fa dima korolin to gomi amina don de faraka no e mu'minu bonyai ani mu'minu yeru bi don to godi kenaka olu na nyo ngono ani mu'minu sarai mi arabulu ani mo gomi te mu'mini e to gomi ala ka dinana amina afta de dima ni katitin konna na lemba ina fa dima korolin to gomi amina yoro kolo de dima amina koloka limana ya joro de fi islam ala akido na ile mana joro fi islam ala na fa fi korolin to gomi idon to gon tel kuma san telemani asiro idon to gon telemani ame dase uma ala ka dinana ikanga do islam ala to gomi ame dase uma na klala ula mu'minu boyai muye ala fe ani mu'minu kasara ijmai ala fe la meba asiro mu'minu boyai ijmai ala fe ani mu'minu kasara ijmai ala fe la meba ame tele ada kurnya damana man ame limana damana ni fo na limana damana ni fo ana bi to dina na to gomi na wonye ko otmana mu'minu boya mi ala pe ani mu'minu ka sarai mi ala pe ambo ke ka kaseti laba anta ke ba otmana nga damena ana damena ni yoro mai amba damena ni limana ya yoro de islam ala la me ba ne seegen ka fi limana ya yoro islam ala la me ba ni limana ya ta kaslama ka ta ni islam ke la sanga so duru la me ba asanga so flana o mana ke sedi asanga so sabana o mana ke shumi asanga so sabana o mana ke jagai asanga so duruna asanga so nani na o mana ke jagai asanga so duruna o mana ke heji adon ko sanga so fola elimaniat abshiro sanga so fola de o elimaniat sanga so plana sabana nan duruna o besigile de do fola de ka o de la do fola bolai ibaye plana se ka jo no fola bolai ibaye sabana se ka jo no fola bolai ibaye nani na se ka jo duruna kera be kai o masal pitinde pour que limana joro fo islamala c'est-à-dire limana de islamani la naba mais ya limania no man dia fo ko islamani akon ma arabana ko asasu din aw ruhu din islamani de la naba o de limania akiro islamani de limania la naba sa ko ite ala ka dinana ko min ka koro limania islamala o tin akiro sa ko ite ala ka dinana ko min ka koro limania la meba aussi asiro offensi asiro o ka boy sa poiti la meba ko min do la la kolo ka fon limania la meba offensi asiro offensi lana limana de kala ka lana da mina santan ina ko nya fi to limana de lana da mina santan la meba kala kan limana de tan ka segi chewi anano soro makan bolison de la ay wele da oma ka fuide o ka bobolisona kira ko la ka mi fuide kira ko de buristu lu utammima makarim al akhlaq ko ay muhammadu tila de pour ka kana jogo mo de sabati ayo ko makan kafiru mi kira ja ko kira jogo bana wallahi ayo ko kira jogo bana ku o de ko muhammadu jogo bana ni jukun de kana jogo de sabati ko ni sa ro ko na te jogo bana muhammad wallahi apa do ma ka fi dinake ako usmana muhammad jafaro ko me dinake ka ko kira ede kana kan muhammad ni jukun de jogo mai jogo bana muhammad kan wera fo usmana kira mi fo usma o de kira ka dinai o di mai ayo wele ka bode ala platiga de la lameba kana no we de limania ko wele ka bo bolisona ko wele ka bo josona ko wele ka bo onogo to bara la no ala platiga kana no we ala kelema na ko ma ko tawhid
التوحيد أو الإيمان دعوة الإيمان أو الدعوة للإيمان أو ويلك أبو على فلاتيجا de la kana no الإيمان يا ديما على كلنتيجا لا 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 أيوة ميك أي سان de كان pour tan ka tigi pour wele jonwe ashira ay san de kana kala don wele tan mo ko mo sona ka dos la nala apolo lu de makoli man ya jon mono subila ka tuwa ko liman ya jon mono subila ka tuwa ko sabu muna ayeli mana fuye o sona o dona flanal o ba tuwa ko san ni kelena de la meta asana yare ne ane ala e nyongo e domi o do ne seli farda ala flanal la meba seli digna flanal do do ashira ala e seli digni kami ama ko bega seli mata e seli digni kami ala ma seli di wahabiyuma ama seli di ansarma ama seli di tijaniyama ama seli di ahmadiyama o te qur'ana kono ala ma ko qur'ana kono ansar ka seli ama ko qur'ana kono wahabiya ka seli ama ko qur'ana kono tijaniya ka seli ama ko qur'ana kono ahmadiyya ka seli ama ko qur'ana kono arabu ka seli ama ko qur'ana kono ko shana ko ka seli wal mabya nyanga ka seli wal mabana ka seli o te qur'ana kono lagaga sa sambe qur'ana kono seli kola ala bi ma qur'ana suran nan aya ke ben sabana era ne abi mo mama ne kalan qur'ana na dalam ba kadina ala kanta mama saman dugu ko kan tiene kalan qur'ana na togon kele o ma bi me ande ko qur'ana di mala ba e ko qur'ana di ma de fa wo konna nta bi ya pada bala ko kan qur'ana kono sab qur'ana ka ta o ma bi de ala ko kan qur'ana kono yorena woy kono ni ya dele bi ta ka bo sai ba surai ate so kono akma biro ne abi ne qur'ana do ala era de kala qur'ana ne masaka dina do se tigala era de kala ka dina na karamo ko tinana akma biro ala era de kala qur'ana na la meba olla ne do qur'ana ko mba di ma fa wo konna da kana ne ta bi ala ko ta qur'ana kono abada ko ke ta ide la wono ga mi fi atigi era de kala ala la daga mete manu wala ndai qur'ana suram nani aya ke ben sabana ala ko to dide ala ko de fa iza qadaytum salat fadhkuru llaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa iza ma'anantum faqimu salata inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta qur'ana suram nani aya ke ben sabana ala ko de qur'ana kono la daga ama ko ansar kasali ama ko wahabiya kasali ala ko de ko mu'minu de kasali no liman ya jon ko mu'minu de kasali do akbar kiro ko sel wajibi ala de mu'minu udeka la na ko sel wajibi ala mu'minu kan le sel ti ala ko sel wajibi ala mu'minu udeka la na ba ma det la na to ka ma ala kan de o mana wa ala ko sel wajibi ala mu'minu udeka no liman ya jon ayo ko ro da mana wa amo ko ro da made akote qur'ana suran kaninan aya bi sabati kelena akode kulli ibadil ladina amanu yuqimu salata wa yunfiqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyatan min qabl an ya'tiya yawmun la bay'u fihi wala khilal qur'ana suran kaninan aya bi sabati kelena akode muhammad afonga jonye mono liman yala muhammad afonga jonye mono liman yala ko gamunge kone ala ku kaselijo ala mase ka ko ansaru e ko kaselijo abada ama ko ka ko wahabia e ko kaselijo abada ama ko ka ko tijanya mo ko kaselijo abada ama ko ka ko ansaru e ko kaselijo munadi muna ala ma ko ansaru kaselijo lanaga muna ala ma ko ansaru kaselijo okaboy muna ala ma ko wahabia kaselijo okaboy muna ala ma ko tijanya mo ko kaselijo lana ba me muna ala ko de ko mu'minu liman yajo kulu de kaselijo ito ko ro dole o ko ala be lana ba ala de jama kulu kele min dot lanala ala de jama kulu kele min dot lanala o te jama kulu flayde o jama kulu kele de o jowe o mu'minu ude o de la de qur'ana bayi itaye qur'ana yoroshi ala ko yoro mi ansaru ai ka ko ansaru ma yakata lana da no so la qur'ana kono de daga la harane ne wo dul ke de wallahi akma siro ka ko ansaru ma yakata abada nkante kira nkantu ulu mo ma de muno kira de man kantu ulu ma asiro kan da ga bi kle dina bolo fara o de ma
ashiro itaye qur'ana kono yoro shala ko ansaru kayati wal ma ansaru ayaje o te qur'ana kono no har ku kelende qur'ana kono ne taga la harane to wajul gebele itaye qur'ana kono ala ko yoro ko wahabiya o ayate ta itaye qur'ana kono ala ko yoro ko tijane mo ayate ta o ti san de qur'ana kono nala na ta amada ne o to mana ala ba desri mu'mini adila aba ko mu'minu de ka keta mu'minu de ka keta mu'minu de ka keta ito ko do ne ni te mu'mini kani sendo ala ni sendo ala du ala na jadi ko e ko ni mawo mai sendo ala ka bara do kella ka ko ete mu'mini o jadi mi no bara be mine wala no bara be mine le to fo de ala era de bino ko arshiro la ba ke mu'mini kalima ni ajon ni ayo rob la na isteli ko la qur'ana qur'an tan nanan aya bi sabar kelena ala ko de mu'minu de ka selito ko li mani ajon de ka selito na ya seli ko ila ba ale shon di ma songolo kile bi sabar ni dar ka ngashon ala ma ko ansar ka songolo kile bi sabar shon qur'ana kono o te qur'ana kono asiro ala ma ko wahabiya ka songolo kile bi sabar shon o te qur'ana kono ala ma ko ti jania mo ka songolo kile bi sabar shon o te qur'ana kono la ba munala ma ko ansaro ka songolo kile bi sabar shon de muna sabu ate amsare yanto munala ma biye wahabiya ka songolo kile bi sabar shon sabu ate wahabiya yanto munala ma biye ti jana mo de ka songolo kile bi sabar shon sabu ate ti jania do alejeno be do mu'minu wala tima qur'ana suran plana an ayat man bi shay'in sabana ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun lana ala qur'ana suran plana an ayat man bi shay'in sabana ko ka fo mu'minu de liman yajo ko he aw mo go no liman yala sungole kala aw ma jago ya na ma ko he aw antaru sungole kala aw ma jago ya de la aw mo go no liman yala aw mo go no liman yala lana ba liman yade ni ma liman ya ka ne sendo sunkola ni sendo sunkola osman ala e ka sunwele to ko me ameno to ko fi ko nya do kuma fa mona donde na ko la sunna la ba ate don faraka ya nanga liman ya wala wala e ana juma faraka ana juma selita na juma selita ala ko qur'ana ko jonu de ka juma selita e bisa ka soro ala ma ko qur'ana ko ansar ka juma selita ama ko qur'ana ko wahabiya ka juma selita ama ko qur'ana ko tijaniya ka juma selita ama ko qur'ana ko sulama ko ka juma selita ama ko qur'ana ko ahmadiyya ka juma selita o te qur'ana ko woti sai kele min de qur'ana ko o de ko mu'minu de ka juma selita muna toujours ala kan ka ko mu'minu muna de la meba muna sabu mu'minu de do na ala ka dinana ala de mu'minu de do mu'minu de ala ka jabai mu'mina contraire eto do ne o de kafiru wi o la ala te kuma kafiri fa ko ni te mu'mini dron ala ya nya tu ati yidi na ma jama kulu sabadi ma mu'minu nafigu kafiru ala do kuma nafigu fa wa ata kuma nafigu fa de akoda ale la do kele de nafigu ma ko le do jumai akote qur'ana suran kono tona an aya bi woran shigna ko ale la do kele min di mu'minu ma atodi ale la do kele min di nafigu ma de o qorade ko nafigu aw mala fa yoro rabbi jahannama kono fa du mala ko lay du de abana ala nafigu ka kuma bana idi katira lay du kele di kafiru ma o lay du jumai ko kafiru aw mala fa yoro ka sorama tubi aw be jahannama kono abana ala kabina ala wo kondo mi lana ba aya se mo nafigu ni kafiru la itaya ta ko nafigu ma ya ketan ata ko kafir sabo akmana kababa lay du de ala lay du de kafiru ni nafigu ma ko aw mana sa yoro nafigu ni kafiru abi jahannama kono ama boy akoy jonu e tsande akoy jonu ne tsada akoy mu'minu de olla alga ga tan ka se mu'minu pourquoi sabu contrat de ala mu'minu de la maba no rabbola juma selida ala ko qur'ana suran bi woron flana ne aya kono tonan tanan tan kelena akode ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis salati min yawm al jum'ah fas'au ila zikrillah wa zarul bay'a zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun ala ma ko wahabiya ka juma seli ama ko ansar ka juma seli ako jono de ka juma seli ako mu'minu ne juma welila ay ferejo akata ka juma na baba ko mu'minu de ka juma seli de o ka boy na e dita donta ala dita donta qur'ana kono ala ni ngalike ko ala ko de muso modelu bi mo de ka dita ala ko de wahabiya muso de ka dita wa tare ako ansar muso de ka dita o ta qur'ana kono de o te ala ma ko wahabiya muso ka
disa ama ko ansar muso ka disa lameba pour pouvoir ne kan ka bi ala ma ko ansar kan ke ala ma ko wahabiya kan ke pour ba ne kan ko fo pour que ka do ala ni nabi ala ka dina te fa na ala ka dina du ala ka dina te jamakulu fla doy ala ka dina de jamakulu kelen de do on la ala ki ma qur'ana suran sabana aya ke ben sabana wa atasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu ala ko de hey mu'minu aya mina jurba kelen aya mina jurba kelen aka na faran de aka na faran aya mina jurba kelen aka na faran ala ka kuma ko fede ye karamo e ka fon fi mo fara tabulu dobi o ye ansaru tabulu dobi o ye wahabiyawi tabulu dobi o ye tijaniyawi ta ala ko do ala ko te kuy mega ko de tan ka te ala ko te amba balo tra ni ne amba ala ko la kelen te la na ala ko de qur'ana kono suran sabana aya ke ban sabana ko wa tasimu bi hablillahi jami'a wa la tafarraqu ko aya yere min ala ka juruba kelena aka na fara karama o nyatu go ala kuma kan ke de ko vi akla ka o ko vi o fara takabolo dobe o ansaru takabolo dobe o wahabiyawi takabolo dobe o tijaniyawi takabolo dobe o ahmadiyawi ala ko do ala ko takoy aba fa bema ko kafiru mu'minu dede kala taala de aya ko don bawe kamba tagawra jam ko mo bismillah la da ni te mu'mini kana sigala e kafiri be direct akma sirap meta no wala da toy mu'minu ala bulu de do o je bakulu de ala de mu'minu de do la da on la ala tanga kuma mu'minu fe mais ni te mu'mini fo ansar wahabiya an ni te mu'mini la harabi jahannama kono da sa ko fote de don la ma ma ko de ngi bismillah la ne jumateli akla la jumateli la anga disa donta ala ko qur'ana kono jonu de ka disa do masa ko qur'ana kono qur'ana sura mu gani nan aya bi saban kelena ana qur'ana sura bi saban sagana aya bi durno kono tona alishiro qur'ana sura mu gani nan ana aya bi saban kelena ana qur'ana sura bi saban sagana aya bi durno kono tona ala ko ka ko mu'min muso de ko ka disa alishiro ko ka ko mu'min muso de la meba ko ka disa do na ama ko ka ko ansar muso aka disadu ama ko ka ko wahabiya muso aka disadu ko te qur'ana ko la meba ante mu'miniya to tampolo ati bankui drone de ngeso ngata meni yoro wale pour que ngan dabla ngara to ka ko ala ko mu'minu kan ke mena yele ma do ko de ko fara wala di ma mu'miniya kan samu ni sa damai deja ala ya ka para dasri mu'miniya la ode ala ya ka para dasri mu'miniya la na na san take aba ko mu'minu de kake na san take aba ko mu'minu de kake wala kira ya fi la meba kira ya ko la meba idi tel ni kira min to ko kira ya ko awi lano ko lan tadkhulul jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabu afala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabu ashu bainakum salam habattum la meba kira ya ni ko ta done kira ko muhammadu ko awti do arjana kono abada faka ke mu'minu de faka limaniya asiro muhammadu ko kitin na magana ko awti do arjana kono abada faka limaniya lan tadkhulul jannata hatta tu'minu awti do arjana kono abada faka limaniya lana ba kira te kalu tigade mais ni kira te kalu tigaw jonde se bi arjana kono bele ka sura limaniya joinde e ko tigo to ko ne de kira te kalon tiga bada na ni muhammadu te kalon tiga lameba jam des pe baye arjana kono kasoro eteli mani ya joy ya do se ka kebele de mais ni do na arjana kono kasoro eteli mani ya joy kira pe kalon tiga wa tarama kalon tiga n'est-ce pas lameba ite do arjana kono kasoro eteli mani ya joy boy o fanti ansariyati do arjana kono wahabiyati do arjana kono tijanyati do arjana kono sunamogoyati do arjana kono ahmadiya tido arjana kono me wuru dikew o tido arjana kono me na pla teliu o tido arjana kono me to wala le bi sabab de ko o tido arjana kono abadan le ila tido arjana kono limaniya la nada sai kele mi bido arjana kono limaniya on la kira bima e tido arjana kono abada pikali mania ika arjana kle yare eka soda to wala ese ga dote kuna abada sa ke kle tibolo ne kle sunna ba be bi jodala na pa mo ne tido do sa ke do
da to ko ikadu ka to kile ti bolo ika da to le to ikadu e sa ga ne fo mo ga ti bolo fo kile arjana de la harasande limana se ma o mana e arjana haram aka daw e ti ko ko do ta ko ni limana tila to bla tila ala ga dina na kafir ko o da ko ala ko da le arjana haram ya kafiru ma mutlaqan haram total o la kira fi mai ti do arjana kono tan ke mali man ya la ga no wora bolay o ye kira mi foy setki ala yare mu ko liman ya kula setki ala yare mu ko liman ya kula la na ba ken mu'mini ala fi ma qur'ana turan juruna ne aya juruna qur'ana turan juruna ne aya juruna ala ko to dide ala ko al yawma uhilla lakum at-tayyibat wa ta'amul ladina utul kitab hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minat wal muhsanatu minal ladina utul kitab min qablikum idza ataytumuhunna ujurahunna muhsinina ghayra musafihin wala mutakhid aqdanin wa man yakfur bil iman faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin la naba ala kala limana ko la tele ya akoto ko wa man yakfur bil iman faqad habita 'amaluhu wa huwa fil akhirati minal khasirin ko la naba kuma tamati belide ala ko de ale kuma fula de kuyi o kuma fula jume ko ni mawo ma ni limana wele dala yi ba limana la ni mawo ma ete limana joy mawo ma limana tila ala ko faqad habita 'amaluhu ko ale ala ikarla ka boy ka bara to be ko ka bebbi ni limana te mawo mana ale ala ka bara kele to bebbi total amana ke bara modele ni limana tila kana ta ale ala tamina seli de kadi yiwa kana ta ale ala tamina ni limana tila ko mawo ma ni limana wele dara ni wela kana limana ma ma son limana la wa man yakfur bil iman yi ban limana la ma son limana la faqad habita 'amaluhu ko tumana kan yera tege ibn abaw barakale ala ya bebbi wa huwa fil akhirati minal khasirin ko la haratu bi jahannama kono ko dan ba wene tire ni ala ma ko bu bismillah ala kama la la kalima na joita wallahi ni tali mana joita tali tebele wallahi ni tali mana joita shon tebele ni tali mana joita la ba so le le bi sawa tebele de abada yere fi la na do ka tama ala ka ala de bole pula ka fiye ko ni maro ma tali mana joita ala karma ka bu ka barakale to ko wallahi hara ko tigi be jahannama kono ya do wali mana ko bani de la na ba kalima na joita ashiro dan ba ba da kan ami fo o ba shi don mais aw ko fi on de ma nya don ko sabata o de ko gela don so don ba don dan ba don tan kele ni be ko de sigi dos la mala ni manate e ko don ba siga di mabay ashiro don ba ko so mun ko fara bi dos la mala min li manate kele o don ba siga di mabay la na ba o so ngana fa akma shiro o la na ma ta ma ki la pi nya a pere de fi kan kele min bi ko bi dos la mala la ba wali manat ashira kan kele min bi ko bi dos la mala wali manat ya fo kunu kun hal ka mo mi so la dama e bo tiga dam tiga akma shira la ba so bal de do kan kele min be ko islam a do kan la ba kan plata islam a do kan de sabu islam a kele de la ba ala we ala kele la ba kira we kira kele la ba kan plata da yi ashira la na do kan la ba ma yo ko era budo ma ho ko era budo ko to di ala ko di mana je e ka para to utwi la ba di mana de clé wa sa di mana de clé di mana la clé ko ray e be mi c'est-à-dire mi ko di en quelque sorte ni mi ti la foiti ala pourquoi tout do yera la de ko la yani ka para da mena muna na ko la ko ni mana ti la ala ka bara bebbe mais muna ti li mana du yera la yani ka bara o da mena muna ama ni kana li mana du yera la ki ka bara o da mena o de ka la na da mena wa taro ti ka la na da mena o ya re ka ya la na da mena jume seliwa na sala ala bo sel mena ko ka prete li mana jo ka ki ka la na da mena jume shuwa na ko le bi tawa to ka prete li mana jo ala bo mena to ala makla ka fi ko ni tel mana jo ale ka bara bebbe ni ka la na da mena jume bay ala du woro o be ka fana ki ka la na da mena bay ala du woro taw mana ni na la ko ni kira Muhammadu ibn Labaran ma mena ba kew do baran ma ke to ni ko kira Muhammadu ibn Labaran man le ba ke mais do baran ma ke to ka ke to baran ma sewa ni ya ta ala ta mena
sabu ke limana joy ye baya la du woro tabaka de te limana joy baya la du woro be limana be baya la du woro le du de limana we tanadi kira mi bla baya la du woro talla ko wi ayi bla limana de la ko odela ni ma limana ya fiu ni tara se ko ni kira muhammadu en bla barat ma mena mbake ora ni be dismo ba fi che ye kalon tike to kira muhammadu be ne bla barat mena ka tore te limana joy jube barat me ni ko teli kira muhammadu ma ko baya la du woro tabako ka serbi ama pa nta ka teli ko ngaku ko limana joy de ka teli o bien ni ko chun kira muhammadu ma ko baya la du woro tigo ka chun ko ngaku ko limana joy de ka chun nyana no ko Qur'an tron plana aya ka ben fin sabna ni ko kira muhammadu ibla barat ma mena bake kira muhammadu ma amfar bla de saduna ko waye mu'minu muso de bla de saduna nyana no ko de mais muna etike mu'mini o ya ka boy ni ko kira muhammadu ibla barat ma mena bake no e seli la na barat na seli ke no bin na jogo ka sura teli mana joy ka pra ko ni mawo ma teli mana joy ale ka bara bebe ni ko kira muhammadu ibla barat ma mena bake la na ba o te chouin e na chouin ke to di ka sura teli mana joy ala do ko ni mawo ma teli mana joy ale ka bara bebe la na ba e ke ko kira muhammadu ibla barat ma mena bake ko juma teli e na juma teli to ko ka sura ala ko de mu'minu de ka juma teli amanye sura de amanye ko kui ni ala amanye soro de se ka amanye ko de nkono mba wuli tali de ma se wallahi o ko te dun ni kara mo ko mi kuma to en ko te ala ko ma tiga di ma apa kiro la da ba ala ka dina wuli ban ko ita ina ne ne ko de to la ka wajuli ke e wi e ko de nde la ka fi e chama to babu kala ma male kala ala ka dina na te kon kele ni ne no le mi ko la mo ala ka dina ko e la me ba ara bo ma nye ko o ma nye ko no mi anye ko ne ko de la ma ko te wajuli ke ka karamo ko ban fi o ma anye ko ke la me ba ala ka dina wuli ba de ka fi ta ashira kan e ka plana da suka da men fo e no ta ke hakil ma bulo ke hakil be doro toro la e ko fa ko ne ta sen fo i de ke la me ba ko plana suka da men fa mi ni le malate o fe ke to ko fo ne kana ko seli de ni ko seli ko o ka no o ka juna to be sabu de ala ma fi ka te ko de la seli na la na de santa de trois ala ko ni seli mana joye ka seli te bene seli ko to sana dorali mana te na no te ni ka la na da nan jume ka di sa duwa di sa ta ni ko ala ko mana ni di sa do ka to seli mana joye ala tan ne jume da la na da nan jume lamba jume do se do imagine ta jume ni ko baya ala di woro anyo be barati baya ala di woro ti ka la na da mena de ay no yi ka la na da mena la me ba ayo kara mo ko ti ka di ma no ya so ka dalu jona na fo ka ne se ka buru kono ne to wajulu ke ben ashiro nte ka to ka ko de njable ne don ba mi ma so ayo ti ka di ma akwa ashiro la sa kele ne ndi ka la na da mena o eli manet mena para ba ci yesu sa abi do la na la to mi ka tro ka li mana jo place fi ala ka dinana anu o sara ala fi ashiro o ka boy la me ba nya fi li mana ye sin woro de li mana sin woro de do kray min ko li mana ye sin woro de mo alu ko ale ko li mana min tan ka tege ko e sin woro de ikanga da sin woro mununa al iman an tu'mina billahi wa ya qulay wa malaikatihi wa ya flanay wa kutubihi wa ya sabanay wa liqa'ihi wa ya naninay wa rusulihi wa ya zurunay wa bil ba'th wa ya worana alaban ata bo arabu kana ngadi ma bamana ngayar la kira ko li mana de sin woray asu en folo ki kada alala kuma de andew ale ko na de ko chawbe bolli mana nya ga sande daga ba mo ko siga joli mana ko rokwe ibe mo ko ni mana ko kuma ko le bi mo ko bolli to ladi sabu ba do kan be mana ko li mana de tawra man kada kana ba abada li mana de kagiri ala ka dina na po be li mana la na ba wallahi li mana po esiga mesure ni e chawbol to le li mana nya be abe ko na ga sando ga sando kwi e dus mo be ta da ala la yora mi la na ba wallahi ba do ki de sebe kila obe bolita ni le mana ko kuma ko la mi bi cho bolita chuka o siga jo mo na siga jo ko no wonte wallahi li mana to ro man di de e nya re tan na ta me ka ta ta o ni no tan ko manu de ta ni la du di ki te plana para la ko re di ite bolita na ala ko ki sal ni ma le du de be bolita wa o ka gele la me ba o ka gele ni ki te la para la ko re di ite bolita mais ite bolita
kana yi jani malay du di foki sa mo bi se bol soma bol soma ale bol soma le jonde kata malla bol soma lu de kata de ana lu ele du di wa bo o ka gele ro men la ba o ma gele sa o ma gele ni ale du di ko te shwene ke la na ba o ran kle de sa na de fala ba na la na ba o kuma se ga ko san te shwene ke la est ko gele te shwene ke o ko gele o te ko gele ni ala du di ko te jana ke la na ba ma nga big le khala kile te ne jana warla ka ke maraba te no kle te la na ba nte jana ke o te ko folo ba mana korota ni o ko dron folo ba mana ba bi se ke siga bi yara la ki ba ke na de ma ti le du di ki te jana ke ta o la kira ko do ma ka ki te jana ke o ti ki na ki jo ka nye do kira la te ko kira wallahi ka to e mana te jana ke ana ko kira la folo ba mana tin abu so tianu muso kira ba ko hey ako ki te jana ke ako kira ma ko muhammad ayo kunte jana ke folo wi akara ki ko na ki ga dina de na no ide an kunte jana ke muhammad abana olu mangela wi nte jana ke o mangele ni ko konti na mara ke se ko ta ke mbolo ko o be ntinde paka kolo la na ba nte mo ko paka ntinde paka mo bi se mo ko paka ma mo bi se mo ko paka ma mo ko nyana ma ko paka mo bi tuma o mangele de o se ga ta pa o ka boy ni kire a to ni nte na mara ke se ko ta ke mbolo ko o ko re ka kile ka ke ladri sami mana ko ke se mo ala ana o de se mo wa aiwa mo ko se ya o de te wi o ka boy ni ko kira muhammadu ibn labaran ma mena mbake na ngoni ya so bete ya so bete tienti kira muhammadu ibn labaran ma mena mbake o yi mai o yi shwe o yi mai o yi jadai o yi mai o hiji o yi mai o yi seli kira muhammadu mi bla ulula kwi ay mu'minu de bla kula o mu'mine o de kagele ni ni tata ka lage tata ko ne chimagele me da alala la na ba ira ko sharia sa na ko le ko da alala inya ta alala awa bikle la na kale ko san pa kele ne ko e bo li mane asoro yoro mi la me ba bara di bolo de wallahi nan da na ko ida ba ki don sa ba ma bikle la na ati ta pande ati ta pangele pour que la se ga li mana era rasorobi ay bi jetri de wallahi no e tan zero de ni munu jati tan ne zero de mena awara wala ye ko fe akon ma ko zero te pla para la kan te jana kente o le zero de ay yere de tabashi da alala na ba da alala o te le mana je te polai apla na da alata meleka ula da alata meleka ula yaro ka tuna so be ima deli ka meleka yinya na ima fui iko mbeta me afole ka da meleka ula e da meleka ula chuko di katro donia fui de tila meleka uka isa don obe mu do fe model jumedo isa don mona e ma don mona e ma do kopla do akolo imanye yini aplana ko manye ko nata ye munu nye ni yo ludo anga tiana tike balu to ko fenye dona me ara ka dina o nyama don pourquoi ça maman ça va de ala ka dina ma abana ame san danye ni ko ala ka dina o ya plana asabana ansu mina bi kutubillahi ki kadda ala kuma kan na no ala ka gafe wi ibo koroda o kore qur'ane walma qur'ana nyona mono jigla kira koro ka olu be ma fara nyona kan akol ma ko ala kuma kan ki kadda ala kuma kan na akola qur'ane ne ye nyine ngaw dalu juma de be bolo mi bayira ko qur'ane tan dalu juma de be bolo mi bayira ko qur'ane tan ko qur'ane ala kuma kan la na ba o dalu tibe e o fana se ga ke e dala qur'ane na me ka so e ta do ko qur'ane ala kuma kan o dalu tibe bolo o fana se ga ke fana o mana no se ga ke se me to la de anale na antu min bi liqa'i allah ki kadda la haraduna e kadda la haraduna aya o fana ada mana koy asiro ki kadda la haraduna e singa la haray imagineta munde la haray itado maintenant on beta avec ça karama wo masika nya ko de le meba ko na ba be wuli baldi masika wallahi asiro inya be jena to me la harabe sande le do de la meba abi ko ma arab kana ko el akhirah ko do flana wal ma aso do mi de bi ko inya be bi la to mi de la harabe sande asiro saraw be di do mi yedu ko ma hakeme ni ma hakeme ke o be di saraw be la do mi la harama inde la meba o kile Allah akbar la meba o
nanga bi kile nte kile ne kile bola kile bena o ye je kile udi akiro o ye je kile udi la baba o te la harakile ande keme folo o ya nani nay azuruna antu min abu rasulillah ki kanda ala ka kira bela dawa to ne chen folo ka to ka ndo me ka jati ki kanda ala ka kira bela lamba o ya azuruna akiro ka da mina kira muhammadullah ni era ni ngala ko mu yida kira muhammadullah ta do nasa aworona na laban ki kanda saka kununa ni shuye kaburu kono de na meba o merule ka kaburu jigi ka deken jugu kole ka tun be kolo be mugu la meba ki ka da la fara to ko shu kono ka bo kaburu kono la hara do sila nono de saga chuwe la meba wallahi nono de saga chuwe ni tara ka da ne tan woro bela kinya na teta kana tiga ku jida tara ka da ne tan woro bela ni tara ka da ne tan woro bela la meba kana tiga la nyana akiro provisoirement inyana o la ala ki ma qur'ana trop plana nyen monu jatti ta be qur'ana de kono hal qur'ana yoro kelete abe qur'ana kono akacha me planda madima ni woro monu jatti ta qur'ana yoro mi ya dima ni kira fi mi foy kira de ko en fa hadisa la betana qur'ana ni dima direct qur'ana mo plandi ma mato ebe na do ko ja be qur'ana yara de kono abe qur'ana yara de kono me o ma son ka nyefo o ya ke fa la be ba o tenisi ala to ko nin nun de jale ka para bebe me kara mo ko tan wala mo goy na ma don ala ko do na ma dala ala ko do bi e na te dina bolo para ne ala ko e kele na ba fa para le be yoromi sababe me para le be yoromi chambe ni chambe ya o para ku e be changa ni me changa o fla be para na o be sa ke a ko ma trop to bo kana ko la vérité ne fait contredire vérité. Jamais chance ga chance contredire la même. Chance chance. Ebe chance kan fana be chance mo ya ufara. E answer to ebe chance ni wahabia to o fana be chance. E a fala be chance a fala be parana. Aba chama se ka fara no ka fara chance o fara ni. Wahabia o be taka answer o be taka. Awe wahabia o ya answer ko la fara answer ante wahabia ko la. La meba o de chance o te porbe. No e chance. No this time ala ko qur'ana kono kanga na kanga fara nyonga ya do ala ta de time de ame muno fara na tu one time roga jane o te time fara ni abe jahannama ko la fara ko bertu ko ti akma siro la ne ba qur'ana from plana ne aya kama ni biolo plan wolo plan ala li manajo sin woro jatinde absiro qur'an nani na aya kama ni bisaba no woro aya jati fili akma siro ebe fango kala ye ko korofi ya ngata meta flo qur'ana qur'an plana aya kemen biolo plan wolo plan ala ko de aw ka ke ma nyana ma we walma na de ka ka sabaira alala ko teseli ko jume de bara jume ala fi ala de nyaga jume de la ko li bandai o ye fen duru de ka ngada fen duru mununa nya fi ye fen duru de ma fi ye fen woro ala ko ande duru me kira ko woro o fam kan ko ko ni ala ko duru ni kira ko woro kana sigala kira e ala ta duru de taka wala mo goyi ta ke woro o reket ma dola asiro ala pima ko duru kira pima woro ala ta duru kira yo de taka wala ta ke woro ante na du o de tay ba kono kasi tikana na jam ko duru o ka boy qur'an nani nan aya ke man be saban woro na ala ya jate be duru kira na di ma woro o ko ka no ko duru kira e tele dama de fara ala ta duru kan o be ke hali pele be qur'ana kono ma ay pele fana ke jogo nani ay fitri ke jogo saba o se qur'ana kono de la mera sel kon bi ala fana tele mais ka pele fana ke jogo jol ka fitri ke jogo jol ka sa ko o se qur'ana kono kila de ulu be wala o la kila mana mi wala la na o be ta ko la na do ashiro la meba ni eli mana sin woro qur'ana ko ki ka da ni sin woro be la meba sawan sabati de dilema sifa ama fika seli folo ama fika bay ale do rake folo la olutwe seli twi shokwi bay ale do rake ta do twi tara do de dilema afiro tara do de dilema ira ka lage ni ira ta ira la ni ora nyana o to mana am taganya jumai la
akon de ko limana sen woro mais a moteur fani be limana bla ka barake ko e fa sabat asiro limana moteur woro atoko a sen woro quoi a sen woro maintenant fani ba bla ka barake na te ka ko ma moteur o e sabat o sabat polo o e 12 points là o sabat polo o e 12 points o 12 points ko ali o 12 points ko de là baba o 12 points de bible kada ala kuma kan atogodi kada ala la polo o 12 points de bible kada ala ka meleka wala o 12 points de bible kada ala kuma kauna o 12 points de bible kada la haraduna o 12 points de bible kada ala ka kira bela wa o 12 points de bible kada saga kunna la baba o la pola ko limanat moteur polo ko e 12 points sabo 12 points de bible men kada limanat de woro bela no ro bola akora ko limanat moteur plana ko inne o ne ka bara kimai o ne de bible ki dos la mala ni 12 points mina na limania ka tu ni 12 points mina na limania ka la ba ni limania 12 points mina ira e cha la de be ron tisan ni limania la o ko man bay wallahi o kana la metra ni o yi 12 points mina itala ka dali mana jote woro bela la me bay sigile ko 12 points be fa ay se kalau digala de tere be bako ni tere na on di la me ba ma se so so yo ne fugula bola di eta ese de fa woro mu ki ikadala kana ni 12 points mala maga na ma pa ni ma ko so 12 points ya la me ba ko neta o te se kake ma fa chile o kan ti bola me ba la me ba min dona kate a kan body nashila osmana ne tala kadda di manaje te woro bela ki du smu ba kan ti i sigile no bi bal kajiriya sabu limana dona poa doni lasta limana e poani ani foi manka o la ni limana e dus ko mena ka te degre dola la me ba abina ko yera sibele ibi yela ma ka ke ina ko bi chaw ala nya tana ne fe no de dus ko mena no de tilatu ibi ketan zero wallahi la me ba ne pla ka dan fa woro no bela a moteur plana de ime o dus ko inde bi kore ko hey wuli kati dus la nala si reste la ka das le menage sen woro la wuli ta kiti ni ne yere be wuli saka arjana ni wuli la har jahannama mainde wuli ka dus la mala kana fulo la harak lela de ala na sam ba bi duru de ke ni awe la harak kana ka tumbo ko ma bi kana fulo jahannama de jahannama to gon kele abina ko kabina la inde ma del ka here nyana fulo kana fulo jahannama la la limana de tukan nu fo e yera bi sigera hakli bi ngan pire ya hakli bi ngan fi dus kunde bi kan ti kor hakli kan ti black amire nuna fo yera de na so yera ni sona ako ko wuli ikata ka ko salama we ki sona ka dinai asiro iba wuli ka taala ka dina ma nyana ma do de man e do wuli ka taala ka dina ma nyana ma do man e do ko de e ba fatigi ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah ibo korodan ko ne shirela mawarati ala ko wa ne shirela ko muhammadu ala ka kira landa o do ko ray ba manangan ne shirela mawarati ala ko wa ne shirela ko muhammadu ala ka kira ibo ko landa ba wali mana moteur plana wi ne asiro karamo ko ne shire mena kala sala han ne misel tourno kele ko ala na ka kira mami ko olu ne shire o to bani landa ba ni to na ala ka dina nata o yo bani o yito to ko da islam ala don to ko plata la pi ni a do to ko telen te pi ne ne bi permette ita ala ka dina barak le toro ibi ala mi sitan pourquoi sabu yi duskun kai ala ma ko be duskun mo ko de la mais ne mo ko abada asiro
ni ni foi ne kan sisan yɛrɛ b'a dɔn déjà a b'i dusukun na a b'i dusukun na maintenant yɔrɔ kan sisan a bɛɛ sɔrɔla mais a tɔ ye moteur kelen sabu i ye min fɔ sisan seli ko kuma ma fɔ e ye sun ko kuma ma fɔ e ye o tumana e kana sun wa e kana seli wa o de la a fɔla ko limaniya moteur sabanan n'a laban o ye baara ye a sirɔ o ye baara de i ka limaniya baara kɛ i ka limaniya baara kɛ e b'o kɔrɔ dɔn Allah akibar wato tɛ dɛ ne b'a ala ka dinɛ d'i ma cogo min lamɛnba yala minnu y'a kalan yɛrɛ yɛrɛ lamɛnba i b'o ba tɛmɛ jɔ o tɛ se k'a wili bali f'i ye san wallahi sabu ne y'a f'i ye ala de ye n kalan a ka dinɛ la san lamɛnba ne b'a ala ka dinɛ walawala hali ne yɛrɛ ma karamɔgɔ ye k'a kan k'a walawala fɔlɔ wallahi wato tɛ wa ala y'a seere minɛ ala y'a seere ne b'a ala ka dinɛ fɔ tuma dɔ la pɔsɔn dɔ la lamɛnba wallahi ne tɛ ne ma mɛn karamɔgɔ da fɔlɔ wallahi ma mɛn karamɔgɔ da ni ne yɛrɛ ne b'a ala ka dinɛ f'i ye o pɔsɔn de la tuma dɔ la pour que k'a f'i ye karamɔgɔ ma ne kalan na dinɛ tigi de ye n kalan a la o de la n b'a d'i ma de point par point n'i sera point suivant ma i yɛrɛ b'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an tɛmɛna min na e tɛ se ka ɲɛfɛla in sɔrɔ fiyewu f'i ka tɛmɛ kɔfɛla in dɛ an sera yɔrɔ jumɛn ma ko baara o kɔrɔ ye jumɛn ye lamɛnba limaniya moteur sabanan ye baara ye pourquoi i bɛna baara de kɛ silamɛya la sisan o baara ye jumɛn ye a fɔlɔ ye seli ye a fɔlɔ ye seli ye munna sabu ala fima kurana sura 4 na aya 3 ko limaniya jɔnw de ka seli lamɛnba y'a dɔn seli tile sɔrɔla sisan dɛ a tile sɔrɔla a tila k'a f'i ye kurana sura 14 aya 31 na ko limaniya jɔnw de ka seli y'a dɔn e tɛ se ka seli sisan dɛ munna e tɛ se ka seli sisan munna sabu limaniya b'i la i donna silamɛya la ni limaniya ye o de la i tɛ se ka seli n'o bɔla yen silamɛya baara filanan lamɛnba o ye jumɛn ye o ye sun ye a sirɔ munna e bɛ se ka sun sisan parce que kɛla limaniya jɔ ye i donna ni limaniya ye silamɛya la a sirɔ o de la ala tima kurana sɔrɔ filanan ni aya 183 ko k'a fɔ limaniya jɔ de o ka sun e dun kɛra limaniya jɔ ye o tuma na sun a baara dɔ ye jumɛn ye o ye juma seli ye a sirɔ o baara dɔ ye juma seli ye munna sabu ala ko kurana sɔrɔ 62 ni aya 9 na ko limaniya jɔnw de ka juma seli e dun kɛra limaniya jɔ ye o tuma na juma seli a baara dɔ fana ye jumɛn ye lamɛnba o ye disabiri ye n'i ye muso ye k'i ka disabiri o tuma na n'i ye limaniya jɔmuso ye a kuma bɛ sirɔ e dun kɛra limaniya jɔmuso ye sisan o tuma na disa ɲini i ka disabiri kurana sura 24 ni aya 31 na ani kurana sura 33 ni aya 59 na i y'a ye k'o ye ɲɔgɔn sɔrɔ san dɛ munna lamɛnba nin y'a bɛɛ wulibali dilen ma sa ni dɔ ye nin jɛ i yɛrɛ b'a nɔ i yɛrɛ la dɔ yɛrɛ tɛ se ka nin jɛ koyi ni dɔ ye nin jɛ a tɛ dafa o lamɛnba nin de y'a ala ka dinɛ don kan ye nin kɔfɛ dun a kuma bɛ sirɔ lamɛnba i bɛ baaraw de kɛ silamɛya la sisan nin y'a ala ka dinɛ don cogo bɛɛ mais nin baara bɛɛ kɔfɛ seli ni sun jaga ni hiji kɔfɛ baara kelen wɛrɛ bɛ yen kana ɲinɛ o baara kɔ dɛ lamɛnba baara kelen wɛrɛ bɛ yen kana ɲinɛ o baara kɔ o ye jumɛn o de ye baya layidu 6 ye o ye baara dɔ fana ye silamɛya la dɛ n y'a f'i ye a t'i don silamɛya la maintenant a t'i don silamɛya la lamɛnba a dila silamɛw de ma a dila muminw de ma i bɛ n'a ɲɛdɔn sisan a kuma bɛ sirɔ o baya layidu 6 ye i ɲɛ bɛ seli la cogo min ala ye seli di jɔn ma de lamɛnba ko muminw de ka seli n'est-ce pas d'accord ala ye sun di jɔn ma lamɛnba ko muminw de ka sun d'accord a ye disabiri di jɔn de ma ko mu'minu muso ko disa d'accord a ye juma seli di jɔn de ma mu'minu i ɲɛ b'o la cogo min a y'a ka baara bɛɛ di mu'minu ma tan de ko kun b'a bɛɛ la a ye seli di mu'minu ma k'a fɔ kurana sura 29 ni aya 45 ko mu'minu n'aw selila inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ko seli in b'aw dɛmɛ k'aw jogo ɲɛ k'aw sama ka bɔ jogo juguya la k'aw kɛ laadiri ye k'aw tilen o tɛ seli kun ye o ka bɔ yen ala ye sun fara a kan ko sun kun ye jumɛn ye la'allakum tattaqun ko n'aw sunna mu'minu sun ye n'aw dɛmɛ ka siran ala ɲɛ o ka bɔ yen a ye disabiri fara a kan ko mu'minu muso n'a y'aw disa disaw b'aw bila k'aw yɛrɛ sutura o kɔfɛ a bɛ aw dɛmɛ ka mu'minu cɛw dɛmɛ u bɛ se ka s'u yɛrɛ la cogo min o ka bɔ yen o n'a ɲɔgɔn na lamɛnna ala ma to a kan ka baara di silamɛw ma kan
ama so asan abara islam mata fo kana baya ala du wora duma ala me bay akma shira ala na dan ba bismillah la ala na uli asan abara di mu'minu mata de kabini selila kabini shuna kabini jagala kabini hijila e ba ko to la na ba ko baya ala du wora tuna la ashira Allah akbar eba do baya la do wora do na plana ra sami ta sando ne seli digina baya la do wora ne qur'ana kono seli o digina qur'ana kono ka ko baya la do wora ala ga dina do maga de sanga fi salama da olla kala tala o kala kisa kala tala don ba kala ko la do atiga da tige abana la seli o digina qur'ana kono de baya la do wora ne seli digila wora mi ta wora do ne seli digila magande maka seli adigla ka slame auto maga akira slame auto maga ya pro slame ay sansan ke ka ba sansan slame ay sansan ke ka ba seli ma boy la na seli digla ko slame o bola maga taw slame o gen maga taw itra na ka mo ko gen apon mo ko hijra akira maga kafiru o ye kira na ka mo ko gen ka bo maga kira ta ga madina do sete ka ko maka ka taga madina ko madina skena o taga le madina ni lana to lana ba ya la tu wara wajibe la mu'minu ka ko to madina bi qur'ana kono o de la ni kara mo ki ma ko ba ya la tu wara de bindu lana la ne ka ba ko ya ta de du sa me ne ta do ya kala to mi wallahi ne ta do ya kala to mi na ta la ba ya la tu wara ka tun qur'ana kono ya surat lana ta na san kala sala akma shiro lana ba baya la wora do jigi islam ala san wa rasul islam tamana san kala ba islam o ma kan ta do madina lana ba baya la wora jigi na qur'ana kono ko to madina di qur'ana kono fo san de ko fela mata adigla ta di jono de ma ina de seli la di la mu'minu ma to gomi baya la wora kana di la mu'minu ma sande ina de sona di la mu'minu ma to gomi baya la wora di la mu'minu ma sande ina be jagala dila mu'minu ma to gomi baya ala di wora dila mu'minu ma sande ina be disadona dila mu'minu muso ma to gomi baya ala di wora kana dila mu'minu de ma san ne ta mu'mini ka na ta de la bo tiga bo yera la ne ta mu'mini la du dala mo la du be chawati kan la kana la du dala ma ne ta mu'mini ala ma ko ma shiga la du dala ma ni mo mi ta mu'mini o ba ti wallahi mena qur'ana di ma san wallahi akma shiro la baya la du wora digra mu'minu de ka ala ma ko ansar kan la du woro kede la ba no so la qur'an ko la harata ga de be de wajudu kede wallahi ote ala ma ko ansar ka baya la du woro ke ote qur'an ko la ba ote ne no so la du de ta la harata de wajudu kede joni chere o don ba o ne chere ne kanu do abu blakan la ba ala ko de jon de ka baya la du woro ke qur'an ko lana ba na ma nyaala e seli di mu'minu ma ay seli di mu'minu ma ko jume de la de ako de ko seli di mu'minu deme ko jogo nye o ka boy ay sho di mu'minu ma ko jume de la ko sho na mu'minu deme ko sra ala nye o ka boy ay de sabri di mu'minu muso ma ko jume de la ko mu'minu muso na ay di sandri zalika adna an yu'rafna wa la yuzina wallahu ghafurur rahim qur'an qur'an bi saban samana ayat bi durun kono tona ko di sai da ketta nganaye ka awu kana ka bon nyedona ni di sabawla mo shi ga nyedona ka wala mu'minu ay tan ni ne ara min do di sala ni di sabawla ma shi ti ka bi nyedona ka awla wal makka ko ngu saw makka di sato awla o ko tetu an yu'rafna o di sai na awu donja ka bon mo so je mo so to chela na wi lan di sai yoro rana don ko ni ala ka mo oyi mu'minu ko ote de sa kunye ala mana san fan di la ba kumbala ne te de sa kunye o ka boy baya ala du woray ala ya di mu'minu de ba mu'minu ina fa e seli di mu'minu ma to go ko kunye du mai mu'minu ato di flapa ala kan o man ne ala ni mo kan ne flana para ne ala kan ne to o man di ne de o to de la mu'minu ay baya ala du wora ke burba sabu baya ala du wora na ke deme na mi na udeme kane ala ta haka utaka sai na udeme ka au dugo nye tomi sho ba udeme ka au tra ala nye tomi baya ala du wora fa na be au deme di
blaka ala ka haketa akma siro akore jume kete plana para ala ka mona yo laydu di alama sabu ni mami yo pla para ala ka o manda alai momin laydu di alama kete plana para ala ka o laydu ni deme kete plana para ala ka o la ala bima qur'ana quran nani nan aya bin nan shigna ani qur'ana quran nani nan aya kan tan worona ko ni mo gami yo plana para ala ka to ka jurmu ya fabele ko a obo tugala ko mana momin ay jo ma sende dawma sai baw deme at plana para ala ka o jumai ay laydu ne ma ka plana para ne ola olaidu kama olaidu na udek at plana para ne ala ka sabu ni mawo ma plana para ne ala ka no to ka jurmu ya fabele Qur'ana Quran nani na aya binan shigna Qur'ana Quran nani nan aya kan tan worona o ka do mu'minu shani manne ala ide shani manne ala o la ne ala ko Qur'ana Quran zuruna aya bi saban shigna ko zone na do ka to lutike ashiro na do mu'minu ay do na tan da do ma sai ba udeme ko haka en boy comme shani manne ay lay dudne ba vraiment ka ti shani ke na yo olaidu do deme aw te shani ke mu'minu jana manne alai o na ne ala pa ma qur'ana sunan tan wolum lana ko aw kana gera jana la jamu ka ke wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabil akana gera jana la jamu ka ke mu'minu jana manne alai de o na ne ala ti manne jana kala na mi ma furka ko ka gera ke ma bula ko bla na to lai furke ka do dinga ko na ka bone pare ko ka pa o mana na bo to gala ay do ala ka fende do ma sani ba u jana ti jana ke o jumai ay lay du sabana na ma ka ti jana ke mo ko pa man ne alay de mo ko pa man ne alay o na ne ala pa ma qur'ana quran tan wolo plana ka kana ni fa na alay ni me haram akana fa o mana ay do daga sa kelen daw ma sani ba u jana na yo ke aw tan ko fa bel o jumai ay lay du di ka taw di mu fa ay lay du di ka taw di mu fa la azuru na jumai namara mande alay mu'minu namara mande alay de ne ala ko ladriya ne te namara ko la akma silo ne ala ko ladriya ne te namara ko la osman na ko tugala ay jonne ka lay du kile ta awka na yo lay du ne alama o baw deme akke ladru o jumai ay namara ne ay lay du ne alama ka ti namara ka o te korata ka bulu ko ala tanga mu'minu nyine ko nyede ko apa nganya aga mu'minu nyine ko arme asira porque o mana taga fa aga taga fro sal tangana bula pa mi be ko ne jurmuche tangana mi be do ko ala so sote ni be na tina ke tuma mi dro afro tangana be o jume ledu ni be na shwani ke ba fro tangana be o jume ledu ni be na mo ko tangana be o jume ledu ala tanga mu'minu nyine ko arme la ka woro na jume ni kira muhammadu ya bla baran na baake mu'minu ko ale ala fa ma ka kira la batu de ale ala ko ma ka kira la batu o qur'ana aya de ko ni mo ko mi kira la batu o tigi ala batu qur'ana nani na ala qur'ana nani na aya bishigna wa man yuti rasul faqad ata'a Allah ni mo ko kira la batu ko ro ala de batu o mana ay jo daga fa de do ma min kira la batu li no ya awi o jumai ay lay dudne ala ma ko ni kira yo bla mina ta so baya la du woro kla tele flaka ba sala na ba ako inde wallahi ala adi mu'minu ma pourquoi pour que ko de la de o siga ala ka ala ka ko tanga to adigra qur'ana ko santan o ya pro baya la du woro ma di qur'ana ko no ay don ba o tiga di mala kama ay wele ne ala kama la na ba o tina pa no na so la ka dalu jona na ta la harana to wadu ke bele ne abi ala de kala ka dinana o kara mo ko ta tama mali be min so la me o kara mo ko ti na ko na so no ko fede male nya na so la me ba na ta kala na to wadu ke bele ta akma siro ya be parati le baya le du woro ga sa apo ti do la na ya i ra bola ka be sane i bola ka be osmana ni de ala ka dina dunkan ala ka dina dun to de ni o de kan na tala bele tata la critique tala ko itala
ni a te barachile dan baw sigile nyana ne mi ma saabo dimma la na ba ne ni yoro de bola sita yoro de mabbe nya fi bayala ni yoro sigina qur'ana kono san de ko fe o dalo di mai wa dalo ya di mai de be mi mai ra ila ko bayala ni yoro de la mu'minu ma ibado bayala ni yoro ko bayala ni yoro ko akolla mu'mini chawdila kai sigi madina aka mu'mini chawtela aka sahaba utela ako bato ako de bayiuni ala an la tushriku billahi shay'an wa la tasriqu wa la taznu wa la taqtulu awladakum wa la ta'tu bi buhtanin taftarunahu bayna aydikum wa arjulukum wa la ta'su fi ma'ruf faman wafa minkum فأجروه على الله ومن أصاب من ذلك شيئا ثم عوقب في الدنيا فهو كفارة له ومن أصاب من ذلك شيئا ثم ستراه الله فهو إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عاقبه فبايعناه على ذلك لأن كلا يسيق صحابة ونسل المدينة أي مفويلي أبو أي لا يدوزين محمد مبي أي فندو ميتا دونه لأن ما أصل صحابة وقولا مكان كتغى مدينة لي يبو سandra ya toro sansan kala kaba sahaba ko me kira no fede o tubile ka tuwa no fede baya la do ko de nadam no don la ba wallahi ayu welete ayu betigi ka fu be ko he ay la do woro dine muhammadu mabi ay baya la do woro dine muhammadu ebi kira de sanga ko sahaba wi ko ay baya la do woro dine muhammadu ebi sansan ko fe muhammadu usman ay ka sahaba ko me munade folo boli son wa na so mabaya la do woro de bi no tubi biu muhammad usman ay ka sahaba ko me boli son de la folo o konte boli son de amba ko me munde la folo muhammad lanawa ay no ko me lanala la ba muhammad iga karamo ko de ko baya la do woro de be mo ko do lanala muhammad e nga sahaba ko me lanala santa ka pro baya la do woro ti muhammad usman ima te ga mo ko do lanala era la de sabe nga ko do lanala era la baya la do woro e do lanala santa baya la do woro ko da mina le flabi lana ba wata kuyi Allah akbar lana da damina di manati ne di manati bolai bara o de sura di ma kene ambo o bara do de la kira tanga ta ba bla bara do de la o jumai baya la du woro ko da la du dale muhammadu ma akola ko ti plana para alaka aplana ko ti shane ke asabana ko ti denake anayena ko tu do fa ajurna ko ti na mara ko te ko ta ko bolo ko awona na ne kira muhammadu yubla bara min o bake lama ayo ko sahaba we de ni do to wala indi akiro kala ka ko e ka data faman wafa minkum ko ma o ma sala kan la do wala ta aw sala fajruhu ala allah o ti kana segala fi witi de bele ki ba arjana kono ni sala ka la do wala ta ki ba arjana kono ma jëm aw sala minkum aw sala aw mu'minu sala kira ma ko ni mo ko mi la do wala ta fi de bele de o te kira ko ni mo ko mi la do wala ta minkum aw mu'minu sala na ya nya ka mamba wolo maka tallahi amana preke tuko amba wolo maka da kana kira ma ko ni le do wala ta fi de be la da ba o te ta moti kira ko te ni le do wala ta fa jon tala mu'minu tala ni mo ko mi sala kan le do wala ta fa aw mu'minu tala aha fa ka wala de ta fa ni mo ko mi sala kan le do wala ta fa la na da ta le do wala ta fa ka tra te mu'minu fa o tsira ta fa awo na juma ni kira ila bara mi ba ke o bara juma amo wala o mana kira da ko ni mo ko mi sala kan le do wala ta fa aw tala o tigi kana sigala iti je ni bele aya ko ye ni sala ka da fa faman asaba min zalika shay'an ni mo kelence aw tala dum kana sigala de ni ye kelence aya o juru sara be buila ni ye tuane ke itiga diske ni ye jana ke ka to ma furuke gere ke ni ye jana ke ka to ye furuke bi do dinga kona ke bon fara ko fa no kala dum o bani faman asaba min zalika shay'an ma ni mo mi zala kelence la du wora la du summa satarahu allah ala kala ki sutra ye jana ke amado ye tuane ke amado fa amruhu ila allah qotmana mu'minu ika ko bala bulu de in sha'a la ya alaja afa anhu abi ya fima wa in sha'a la ya alaja akabahu abi nyangata amabata kira klale kira adat saada bayi wulike
ka baya la du woro ke kira o do to wala te o la fola ko fa baya na bu ala zalik ko aw ta ba be la du woro de kira man do to wala indi la me ba fa ba la du woro ke o do na apetu sur place fa baya na bu ala zalik ko li la du woro de muhammadu man do to wala indi sahaba chow o ma boy ala madan o ma ala ko de muhammad ima ko ka di mu'mini chawma osmana jonga tigi no qur'ana baya la du wara qur'ana tigi to la déplacer ne ko kene ko tan ko chawi baya la du wara tuna do ay baya la du wara wajibi asla la ko do ne kana du mai ay jibrila blaka ko kirai ya ayuhan nabi qur'ana suran biworna ayatan flana qur'ana suran biworna ayatan flana ako to ya ayuhan nabi idza ja'aka almu'minatu wama qala idza ja'aka an-nisa'u wama qala idza ja'aka almunafiqatu wama qala idza ja'aka almushrikatu wama qala idza ja'aka alkafiratu wama qala idza ja'aka almubayyi'atu la bal idza ja'aka almu'minatu rabu ayat ala kama fa ayat ala kama ay son sama fa akma siro ipane sana to ga sana nta me to ga dido إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يعصين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم. قرآن سورة في ورانا آيات فلنا بيع بيد ورسولنا قرآن فنودود لنا لا ألا يكون كان جمعي فانسان قفن ألا كم وانا يا إكلال فلم مؤمن جولة سنة iklala mu'min tawlatna kosmana kira muhammadu ni mu'minu musawiruna na ko bina bay'a da du warake e Allah akbar asira ko wala ni mu'minu musawiruna na ko bina bay'a da du warake e ibo kuma korada ako mu'minu musawir ko ka bay'a da du warake ba on la fala ni mu'minu arabu kan boto ko kata itaga kuma do arabu kana ke tumme nay o da arabu kan re atogodi ni ibe fanga atogodi ka ira iba arabu kan don ko tabe wal maka atogodi ka di jati bona arabu kan wal maka ikma do ira arabu kan ka da arabu kan ni dan lang chamay ite da kuma model do arabu kan ki afena ko fanga turne ka ko ka tro ibe fanga ko direct de o yini nyoma nan do de ala kan ka ko mu'min muso ka ke na ate de direct indirect quoi iza ja akal mu'minat ni mu'min muso nana na ala nga ko mu'min muso e o be kara bukana ka ta kuma be surne ni mi parapi abiki kono parti bi akon portion de la ka pram ngande ko direct ni yo ro doy ako to ko mohammed ni mu'min muso yeru nana ko na baya ala do ra ko re ako mu'min muso yeru yi ko ka baya ala do ro ke na ko mu'min ke o ya ke san to ama ba wallahi ko ka ko mu'min muso de ka baya ala do ro ke na ala ma ko ka ko muso ko ka baya ala do ro ke o muna ama ko ka ko muso e kurwa muna ama ko ka ko boni sona muso e o ma ko de muna ama ko ka ko na tigi muso e o ma ko de muna o ma ko ka ko ansar muso e o ma ko de o muna ko ka ko mu'min muso de mu'min muso ko ka munke ko fana ka baya ala du woro ke ina ko mu'min ke o ya ke to ka folo o te la para alaka aplana o te shwene ke atabana o te jenake anayena o tu do faga azuruna o te namara ke o te korota ko bolo kara worona ne kira o bla bara mino bake amaba bedda makana tuba mu'min ce bake mu'min muso bake atana jon de take ansar jon de take wahabiya jon de take tijaniya jon de take bolisona jon de take kafri jon de take nafiki ulu de take jonu de kan ga kede mu'minu ala ko te qur'ana ko kon mu'minu de na ko be nake antar ke mu'mine ka to ka ke neti negade neti jugu yi tine don neti don mega ta ala ka dina wul bande fi wala ya ambashiri yi ka le do wora ta ala mi aya wala kando de ko ka ko mu'minu de ka ba ala do roke ina le tali la to minde ne ala ko mu'minu ka tali ne do ke me ko yara do sele ko la ka to te mu'mini ba ala do ro ko be tandi akiro ne yara tali la to mi ala ko mu'minu de ka tali me mo ko do ke me ko yara ke tali la kele ka to mu'minu te o yara ba don kwa
Osman abaya ala woro ko betane ala ko de mu'minu de abaya ala woro ke mais do ko be ko se do baya ala woro ko la akro mu'minu te ata haramu ya apa siro dana ba ko men wala ni no wana don dima pour que ka do ne ko ami fi ati no ngon jom fi asuka no ngon jom dana ba asuka no ngon jele ne ba ala ka dina fi ma do ma tan na yoro mi ko me ta claro mi era ba ha era la famin bana na ta anya ko to ko ma abe pamuna wala ala o te ke na tan la me ba ne a fi ba pam fa wallahi na manye ikana kuma mo be nya ke kiraw la me ba kiraw ne la bla le du na pala ko ne la bla le du la me ba no kuma ni fe ba shi do ala o de do ne na o mana fe ko iye la me be ba pam ala te se ka son ka le ka kira ti ma kakla ko kira ne ka tat ka kuma wala ta o te ga yo na ye kira ti ma do direct aba ne la bla de la me ba porque aka se ga ti fo ina fa ka dala itu go iye ka son wal ma iye ka ba porque la hare kana la jala ki kala aku ya ko do kuma fam abada ala se ko mo ko blaka aka ti fo e la me ba ala de mo blaka aka ti fo ya ba ne na ko ngo do ba fam wallahi akwa tiro ni ate bara chile ada ro jume di maka ala ba manya na kati tinja na don me na mi ke dron mo ma da ba ka ja ko du mo ya da ba de ka mu'minu jo ro fiye dama asiro ni kana mu'mine gara sala bi kana sigala ala ni mu'minu de asiro ni ala ni mu'minu de du ala bi ma Quran sanan aya bi oron planan sabana Quran sanan aya bi oron planan sabana ala ko de ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wa la hum yahzanun ala ko de hey ala kalena ala nyu toate ulukan wa ulute kujin ala nyu toate ulukan wa ulute kujin ala nyu ngala ko masa enyu e jonu de ala ko de alladina amanu wa kanu yattaqun ala ko da ala nyu na auta ala nyu do ala nyu de mai fan fly no soro mo gomina ala nyu oye mo de fan fly no soro mo gomina akola jumai limania alladina amanu limania oya akola apla jumai wa kanu yattaqun ala nyasrayan ashira limania ala nyasrayan no fan fly no soro ma o mana la na oye kele ala ka waliwi taka na sala de akoro ba ikeli manya joy trala ni ike sala ka wali joy kana o ka boy ala bi ma qur'ana sura ni kala ni uli manya da meba ni kala li manya joy o yi so ko haram ya le ka bo jahana mam keli manya joy ni kala li manya joy la na bai fi den bele o yi so ko haram ya le ma o de ijo ala ke na ka ko ro mi jo nga da sande qur'ana sura bi woro ni kele nan aya sanan san kele nan na fi ne ta fi ala ko ta qur'ana kono de abada akembe ka ko wo mi kono ba fu yidi fa wo kono nan ya da le ba sore qur'ana sura bi wora ni kele nan aya sanan tan kele na ala ko to ala ko de ya ayyuhal ladina amanu afala adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun qur'ana sura bi wora ni kele nan aya sanan tan kele na ala ko de aw mo gomuno liman yalaw Allah akbar ko hey aw mo gomuno liman yala kawtijo ne ala ta sando koy na min ta ti jeni bele kawtijo ne ala ta sando dawma na min ta ti jeni bele konvi ya do ya dai de ala de ka fi kita jo ala ka sando ko ni min ta ale ti jeni bele ala we sanju mai tu'minuna billahi wa rasulihi ko kelli man ya jwe lamaba ka folo kelli man ya jwe aplana jumai wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum o ko be inni ni ka na folo ke ta ala ka dinajo abana ni ni fens la bilaiti de bele kelli man ya jwe o ko be inni ni ka na folo ake ta ala ka dinajo lamaba ni ni fens la bilawi so ko haram ale ka bo jahannama tigi de ko ni salata ni ka dro ale karla e ko jahannama kono ko eti jahannama kono be simple limania ala ka dina jo inni ani kana ko iste de ke inni ni
kan na folo ala ka dina tega baganya to aban limania ko fe ni o ke ti den bel adile imani fi sabilillah azero pro akma bishiro la ba ya do kana kama bayde no ra bola na ci mede ka wala ndai ba mu'mini ya rabbe don tugo di kana kan abe don tugo di ko ka sai mu'mini kana kan la ba amen o de do mu'mini de don kana kan comme li manay tu sun koy maintenant abe don kana kan tugo di ko ka sai mu'mini no li manay to ala o de ko qur'ana suran kono tonan aya bi wala plan kelena qur'ana suran kono tona aya bi wala plan kelena ala ko wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya'u ba'd ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yuqimuna as-salata wa yutuna az-zakata wa yuti'una Allah wa rasulahu ulaika yarhamuhumullah inna Allah kana 'aliman hakim lama ba wallahu 'alimun hakim lama ba ala ko de ni be tanga limana atoko de limana ajon don kana kan ko tumana qala ala na mu'minu ko de ko mu'min chaman mu'min musuma ko don to ko folo waye mo go de munu teru damay nyumay ko ibo koroda o korate minte ala dugu ka ni mu'min don to ko folo waye ma de mo go mi ala dugu abo tigi dugu ya mene ala ni abo tigi ni ya mene mu'min te ala dugu ka ni abshiro lama ba we mu'min do jogo folo abshiro ni ala ni kana so ka ala dugu ke i o se no yere se no de kana so ka ala dugu no fesu ala dugu o yi dugu tanke ala ni tanke ala ni ala dugu ola ala dugu kana so ka ala dugu ni ya mene ison iteru o ka dan ala ni uma kana so ala dugu ko lo ya iteru wi ko ya do to ko folo la ba le plana mi fi ala ka dina plana do anga bi le plana ni abu ha ho na mana kan fo ala Allah akbar ala kan da ki shu plana model kolima mba la si ma direct wallahi ala ke meka mi fo hal misel surno nta sui misel turno nta fara ni ya kholo ijija en nyu ka ala nyui ko ya kholo ba'duhum awliya ba'd ya'muruna bil ma'ruf ko mu'min do to plana abe mogo bla ni ma adila asiro abe mogo bla barani makadila dama ba e ko rofa mtu ko ka be mogo bla barani makala ola slamete ne mu'minu be mogo bla barani makala e ma ke moto bla de saduna atoko di moto bla na shiduna bele de ya do te barani makoni asiro mu'minu be mogo bla ni ma kel de mais o te mogo bla du ma kel la de ko ya don ko plana adon ko sabana wa yanhauna 'anil munkar ko be mogo fatan ka bo jugu mana o be mogo fatan ka bo jugu mana o mu'min don ko sabana ila na ba na yi jugu mana aba se ta ke pour que se ga jugu mana tabla to ko asiro o ya sabana anani na wa yuqimuna as-salata ko be selito lana ba ko do to nani nai azuruna wa yutuna zakat ko be jagabo Allah akbar ya qur'an sallallahu ko ka plana ma se jagabo maflo aya ko men do to zuruna de jagabo eta o ma boy aworona halaba yuti'una Allah wa rasul o dedo ne ala na takra yu bla baro barala ba beke ne ala na takra yu bla baro barala woti ala na takra su fa pada walina ala na takra mano bla walimina absiro lana ba ne mu'minu do to we ne ala na takra yu bla pepena o ba ta ko ala na takra su lana ba no ko lai ana da rot medima mu'minu yara sara jima ala da fi mu'minu yara sara o jima ala fi mu'minu sara ala kemme ka mulla be kabla mu'minu nyade la da ba we arjanat ala ma dogo mu'minu na ala ko de mu'minu ay sabal ne toro ni balawu yo soro mu'minu ay sabala ko ala ni nyade dalaw kan
ne de ko dugu dala aw kan mu'minu ay sabala to alama aya to alama ko ale ala ila du kelen dawma wa'ada Allahu al-mu'minina wal mu'minat asira ala ila du kelen di mu'minu ni mu'minu taw ni mu'minu musoma o la do jumay ko mu'minu ay sabal ay sa kasta a mu'min lama na sala ala arjana tangaya ta awi ay arjana garan ay aw garanta ti jinbil mu'minu ay sabal ni tora ni balaw yo toro ni mu'min musoy ni tora de ko yesora de la sigila sabal ni mu'min chere yera ka sabal ni kafiru ni nasu yu tora min nani min di kan sabal ina tora min nani ni balaw min sura ala sura kan sabal ni sala ka to sala dana kana sigala de ale ala ila du kile tay ale ala min de lay du boroto ko arjana di sagalo re kana sigala o arjana lana ba ni sen do na arjana kono segon kile Allah akbar ya la kana so arjana ko ka fe ko ta kana so arjana ko ka fe ko la ne ba asiro sanga so in yara jiya sanga so ka de e mona ko ba ga hera ka bo ne ma ka bo lana ba o sega jo arjana ko ronde o yawe sanga so mun jo ala yara e so min jo lana ba ya do so ide o ne ma so lana ba to ra de ne ma so ronde ala ta ko keli o de ne ma so ala ibla famina ni oke o de ne ma so lana ba asiro osmana kana so arjana ko ka fe ko nya ta di matna ni be arjana so sababu bi asiro ona ala fi man ni kala ni bela ko kana sigala ale arjana le duti wi ka arjana ko garanti le fi jeni bel akma siro amba e kan kata tin joya o atina to ko kama akulo kuma abade de kana no e isiaka berte akulo kuma abade de kana no e isiaka berte kabosiga so marala kabosiga so dugumina ko e klelay kabosiga so dugumina ko e klelay an siga so tay kilometer binandu ada siga so no ko tala chat no kala den kara mo kontan manina ay ben bo bismillah ya ala kama nyongo kita kelen be ala na ka kara man mi fo mana mo bismillah akma bisino no ke o kle kara tagay ala ka wati waraida